Wa ne ka bi sagoya ma bɔ ka taa hali bi a tɛ bɔ ka taa ka lɔgɔtigɛ yɔrɔ. Jɛnɛ o yɛrɛ o bɛɛ to yen bani ko ne bɛ taa lɔgɔtigɛ la ne ye wele nin y'a siɲɛ joli ne tɛ k'a laminɛ. E fana ka ne wele cogo min na ni mɔgɔ wele cogo e yɛrɛ de ka kuma ka ca i ka kuma ka ca kojugu kuma dɔɔni sa ou bien. Jɛnɛ walayi depuis ne e sigilen yan dɔrɔn ne y'a dɔn e bɛ ka mankan dɔ de laɲini i bɛ to nin na dɔrɔn n b'i bugɔ dɔrɔn k'i bila ka taa Gabriel Touré la. I ye mɔgɔ joli bila ka taa yen? Ne fɛ e ɲinɛna o kɔ dɛ e ɲinɛna ko ne ka mɔgɔ joli faga yen Jɛnɛ e ɲinɛna mais Jɛnɛ o kuma o bɛɛ to yen sa ne nana sɔrɔ n kɔfɛ k'i ye dɔ ye mankan kɛ yan walayi Jɛnɛ a tɛ nɔgɔya e ma i daminɛ n'i kumana sisan n b'i dabila ka taa quarantaine na ne ka kuma e ka kuma ne ka so kɔnɔ c'est ta maison ou bien c'est ta maison walayi n b'i dabila quarantaine na mankan foyi kɛra kɔfɛ i k'a mɛn donc n kɔnɔ ayi e b'i ta de fɔ ne kɔfɛ awɔ e b'i ta fɔ ne kɔfɛ o e tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna o awɔ n tɛ ka na wala kɛra ko dɔ kɛra kɔfɛ i b'a dɔn mun bɔra la awɔ. Allah. Jamanfinya bɛ yan. An bɛna tɛmɛ n'an ka ko dumanw ye. A fɔ walayi. N'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan. Walayi. I sigi n bɛ dɛbɛ ta ka na sisan. O tuma na sa an b'an gɛrɛ bila quarantaine na bi. Walayi. Walayi. N bɛna n dɛmɛ sisan. Ni sɛbɛn ye kelen ka ca doublé. N kɔnɔ. N bɛ don so kɔnɔ n bɛna n dɛmɛ sisan. I sigi. N'an ka ko duman ye. N'an ka fiyɛli poussière ta la. Gawa bɔra poussière ko sigi. N bɛna n dɛmɛ sisan. Ala sa ne ka jɛnɛ. Kalama gabakɛ in to yen ale ka cɛ kɔni ale ta kalama k'a b'a kun fɛ a nana talen to surtout karamɔgɔkɛ Burama yɛrɛ mun diya Burama wule tutu ka fisa dɛ. Gawakɛ taara n ko gawakɛ taara lɔgɔtigɛyɔrɔ la. Ji ka ca o. Ka baga bɛ yen. Ba ni den ni man kan. E b'a dɔn ne ka gawakɛ bɛ ka min fɔ. Ko ne ni balawu tɛ sunɔgɔ. A bɔ o bɔ bɔ o bɔ an bɛ balawu de kɛ a bɛ sɔrɔ ka bɔ. Ko ne ni sigida mɔgɔw y'a kɛ tan ne ko ale ka sira yɛrɛ bolo est ce que o ye cɛ dala kuma ye. Aa kutufe cɛ man ka da don o la kɔni. Walayi cɛ fɛn bɛɛ ka di k'a na n'o de fɔ a ye a ka kuma caman yɛrɛ de bɛ ne kan quoi. O kɛ o ye kelen a tɛ cɛya la fana. Kuma caman bɛɛ ka kɛ cɛ ye i tɛ cɛya la fana i bɛ kuma caya mɔgɔw kunna e ka ko bɛ kɛ cogo di. Aa a ka gɛlɛn. Ne y'a f'i ɲɛna n k'i ka nin cɛ jalanin to yen sa n ko coronavirus b'a la e ma sɔn. Fɛn min n'a ka jugu coronavirus walayi ne sɔnn'i ka kuma ma. E yɛrɛ b'a bɛɛ kalama o. Cɛw don ne bɔra lɔgɔjugu jɔyɔrɔ la ne y'i terimuso in ye o. Bawurukiya. Awɔ Bawurukiya. E y'a ye wa. Walayi ne baw. E sɛbɛ la. Ne tɛ nkalon tigɛ ye sa bébé. Ne n'a fɔmana. Walayi. Awɔ. Ne ye kɔnɔboli fura dɔ ta a fɛ quoi an natɔ. Awɔ. Bon malheureusement a bɛ ka wuguwugu quoi. Walayi ne ko kɔnɔ ko brrr bɔgɔra b'a fɔ un. N ko bon i jɔ. N bɛ fɛ ka taa ɲɛmɛrɛninw ka lɛnpo sara. Ne bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn na ka ɲɛmɛrɛninw ka lɛnpo sara. Ni ye bɔgɛ daminɛ fo bɛ kɛlɛ kɛ n kun nɔfɛ. E Ala. An kana Assimi Goïta ye o. A bɛ kɛ cogo di? Na sira ta ka d'i ma. Ne yɛrɛ n ka téléphone don courant na. Wala. Awɔ. I b'a kɛ cogo dɔ i y'a faamu. Wala ne Ala ma jan kɛ n b'a mara ka yɛrɛ. Komi e bɛ yan ka ban. I ka dɔn bi tile a ka farinya dɛ mɔgɔ de taara lɔgɔtigɛ la mɔgɔ ma se ka na ni lɔgɔ ye yiriw bɛɛ a jalen don ne ko jɛnɛ bɛ min dɛmɛ bɛnnen don yan cogo min na nin tɛ hɛrɛ ye dɛ ne ka jɔn ka nin ko in filɛ nin ji jɛlen fɔlɔ dɛmɛ dun ma deli ka bɛn an ka du kɛnɛ na nka sigiɲɔgɔn y'a fɔ ne ye ko ne muso k'a donnen don kamalen tigɛ la san bɛɛ man d'a la mais bi n bɛ fɛ ka da ko in na mais jɔn bɛ yɛlɛ yiri la ka nin ko in lajɛ ni ji jɛlen fɔlɔ ni ko min don a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna bi awɔ. Ne ka jɛnɛ Jɛnɛko in tɛ diya koyi. Jamani kale kale. Ka muso jɛ ta ka cɛ i ko alijinɛ business muso. Yala. Ne ka takula mɔlen. Ne ka yala. Ne b'a dɔn n dɔgɔnin ka di e kɔrɔ. Walayi. An ka o don ko dɔnkili dumanni ninnu i bɛ to ka muru da ye kɛ. Ne b'a dɔn i ka ko ka bon ne bolo. Ala. Ne b'a dɔn i ka ko ka di ne ye o. Walayi nɛnɛ bɛ nɛnɛ. Nɛnɛ. Tu bɛ tila ka bisi la e Ala e bɛ ne faga sa. N bɛna ɲɛgɛnɛ kɛ. E b'a bɔ ɲɛgɛn na sisan. Dɔ bɛ fara kan. O don ne bɔtɔ don Sikaso sira in kan. Tellement que n yɛrɛ kɛra Sikaso ka ye cɛ dɔ ɲininka ko nin ye saki ye la n ko bɔrɔ de don. Mun kɛra? Bébé. Non. Ala bɛ sanfɛ koyi. Ala Ala kɔni bɛ sanfɛ o. Ayi bébé Ala bɛ sanfɛ. Ala. Ok. Wa n'a kira bɛ ɲɔgɔn na koyi. Allahu akbar. Ne y'a f'e ɲɛna. N ko n'i bɛ nin ko sugu ninnu kɛ n ka to k'i den ka to k'a confirmer dɔɔni. E bɛ taa min? E bɛna taa koyi. E Ala. I b'a dɔn E fɛ k'e bɛna taa de wa? Jɛnɛ ɲininka ne jelicɛ de dɛ. Awɔ ya jeli e m'a dɔn wa? Sangare Goyita. Tarawele. Ɲina barika. Ne yɛrɛ wolomuso la. I daminɛ. I jɔ yan. N'a ma ɲɛ. Ne muso. I hakili sigi n'a ma ɲɛ. Ne ka wari bɔ ka mɔgɔ min kɔɲɔ kɛ. N'a ma ɲɛ k'i bɛ n faga. I b'a to n ka jɔgo fila seli Ala ye fɔlɔ quoi. I teliya u seli. Eh.